Hadamaden bɛ si ɲini ka si sɔrɔ. O ye tiɲɛ. E dun ko k'o ma ko dakan. Si bɛ ɲini ka sɔrɔ. Si bɛ ɲini ka sɔrɔ. Ala de ko, Ala y'a yɛrɛ wele, a ko a ka jɔnw ma ko a ye ni Ala deli, ko ni Ala b'aw jaabi. Bari a mɛ kafiri fɔ, a mɛ silamɛ fɔ. Ayi, a ma woloma ye. A ma woloma ye. O kama, a kɛ Ala kama, Ala kira kama, i ka Yusufu sɛbɛn siɲɛ 100 ni siɲɛ 2. N'i ye Yusufu sɛbɛn siɲɛ 100 ni siɲɛ 2, i ka taa misi sɔn ɲini. N'i ye misi sɔn sɔrɔ, n balimakɛ, o kelen saga sɔn ɲini, a kɛri de ko don. N'i y'a ɲini n'a tigɛ, i k'a ko, i k'a jɛ, i ka nasi in ta, i k'a sigi kɛrɛfɛ. I bɛ nafɛn bɛɛ ɲini, mɛ i kana jaba ni layi k'a la. I b'o fila bɔ a la. I b'o fila bɔ a la, jaba ni layi, i b'o fila bɔ a la. Est-ce que y'a faamuya? I bɛ jaba ani layi, i b'o bɔ a la. N y'a f'i ye kuma daminɛ, n ko Yusufu bɛ ci 1 1 2 1. Yusufu sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 100 wala sanfɛ ani siɲɛ 2. N'i ye malu ta, o de bɔ ni malu ye. Wari yɛrɛ jate, n'i y'o ta dɔrɔn, o de bɔ n'o ye. N balimakɛ, a kɛ Ala kama, Ala kira kama, i ka nafɛn bɛɛ ka da la. N'i ye nafɛn bɛɛ ka da la, i ka sɔn in k'a la, i ka ji k'a la, ji maa mɔ, i k'o ji k'a la. O kɔfɛ, i ka sɔrɔ ka nasi in ta k'a k'a sanfɛ, i k'a tobi, i k'a dun ni nafolo ko hami ye, ko Ala ko nafolo di yan, Ala bɛ nafolo d'i ma. Est-ce que savoir le ka ɲi? O to yen. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni siri fanga bonyani ka fo ka taa dama tɛmɛ, n balimakɛ, n balimamuso, a kɛ Ala kama, Ala kira kama, i ka Lala Habi Lalabi denkɛ lamɛn nin wagati in na. I b'a lajɛ, i bɛ Yusufu sɛbɛn siɲɛ 555. N'i ye Yusufu sɛbɛn siɲɛ 555, i b'a kɛ nasi ye. I bɛ taa yiri dɔ de bɛ yen nɔ, u b'a fɔ ko zɛrɛninjɛ. I bɛ zɛrɛninjɛ ɲini kuru 5 k'a don daga la. N'i y'a don daga la, mɛ i bɛ marifa mugu de ɲini k'a bila i bolokɔrɔ. N'i ye marifa mugu ɲini k'a bila i bolokɔrɔ, bari a kɛcogoya dɔ bɛ yen nɔ, an tɛ sɔn k'o di, bari hadamaden bɛɛ de da sigilen tɛ. O ye tiɲɛ ye. Lamɛnbaga ka hakɛ to. Bari dɔ bɛ yen nɔ, n'i y'o kɛ fo ka t'i da kaburu kɔnɔ, siri t'i minɛ. Mɛ a tɔbitɔ la, n'i kumana, siri b'i minɛ fo ka t'i sa, o siri fana t'i bila. O kama, an tɛ sɔn k'o di. O ye tiɲɛ. Est-ce que i ye kuma faamuya? N'i ye Yusufu sɛbɛn siɲɛ 555, ka marifa mugu ɲini k'a bila i bolo kɔrɔ, ka zɛrɛnjɛ kuru 5 ɲini k'a don daga la, ka ji k'a kan. N'i ye ji k'a kan, Yusufu nasi o k'a la, i ka sɔrɔ ka marifa mugu in datigɛ, i k'a k'a sanfɛ, i k'a tobi, i k'a ko siɲɛ 5 jɔyɔrɔnin kelen su kelen kɔnɔ. N'i y'a ko, n balimakɛ, hali n'a sɔrɔ k'i ni siri bangena, Ala b'a siri tiɲɛ k'a bɔ i la. A fɔ ko Lala Habi Lalabi denkɛ y'a fɔ n ye. Abdi Lalabi.